Ambesu beke urudila. On. Yeah, it's good. Iga kene? Korbashite. Iya at least rosa. Tori. Ne tunya fi ngeka nasi ikilini kangana neke ka nasi barake. Ka tirmusi imbiki afako fali na ngafa. Na duna na bina bu eka gino do kalama mani fin gino be manga fo mai. Kono eti. Pasera ka kuma potua. Ne kanga sirani. Wa akajuna be koi. Karamogo. Mami de malon folo de. Kabaho. Nga nasi ko mi fleni oko ninyi oko sabati domina. Ya fama bale ibina anye ere amanya ere ira. Me karamogo eti diga nasi ko ina. Absiga sorobia. Iya ikapudi tuna domi. Nasi ko in tuna di. Ne fana ka numéro table sinon ni ne ka numéro tumbe bulu tumba foni do ne kumi ka nasi labe comme ça ne kuma foni ka na don le bi ni ka nasi karamogo problem tout là ça kam yere ga téléphone bi obebe zena tedi oni ijai ne ede ekara ngati wallahi ne do karamogo ifana yi musaida va alhamdulillah wai. Aha. Abe sagana. Wai. Basite me na se me bara dam ne bi. Semaine wore ben wuli. Semaine wore. Ni yen wuli semaine wore. Ikelenga na de. Karamogo eba netina ngafofo ifonyena. Obijanye. Netina fofo parce que ne yere tigera la pepe. Nga enato korama do kebe na lia. Aish. Daga appel manke obe. Onyena. Nigo zina letumba feke ni ngo. Efurulawo. Karamogo koni. Nema furu polo karamogo. Allahu akbar. Auzubillahi minash shaitanir rajim. La ilaha illallah. Muhammadur rasulullah. Mafuru? Ay mafuru polo karamogo. Zena ibe kan nege riba wari mafuru yere di. Karamogo mafuru polo mache soro. Ai. Afu mi nyana tere soro suna chebe baola wa. Karamogo nyana tawa. Nyana mafeni soro polo mo ma kambo no. Allahu akbar. Zena onyo nguna musulman bonu be bumo alsa mafuru. Abin no ya. Mafuru wa. Abin no ya. Zena ibe ni tonche. Ninga to ini neche. Yamewa. Nasi kutabala mitaba. Nasemin wore ibena. Amekota nakadi nibi amekota ke usa nibi ta kota ke so. Abebe. Karamogo gidi ya nashi ko. Ayi oten. Yo bitiku ko benye fori. Wo ni gersiga foni siradi. Parce que yere be so toli yere ga gani da tukana la kindro wallahi wati bake ga solution ba ka to ne madro ngoti ewe bola mi bola jena mafuru karamogo doge dowa nega dogo la ayo ko ni kuma bana ko mafuru de ibe furu. Ala misaka danna de. Muso do be ti miri yere aka haramu ko nume ni wati be nunu soro ufa fe alisa. Ke nyu gona muso le ke ma furu. Tanya be ne kono. Neba. Allah. Ale yɛrɛ taara ne ma se k'ale ɲɛda don. Na ne kun sera k'a ɲɛda ye sisan o de kun ka fisa. Cɛmɔgɔ yɛrɛ tɛ yan n'a sɔrɔ nafigikɛ kun bɛ yan sisan o kun bɛ n'a taamasiyɛn fɔ n ɲɛna. Non. Vamos. Ni su kile la kile su. Karamogo tɛ yan. Wuli. An ka taa da kɔnɔ la wuli. Mun kɛra ka wari di yan. N'o ma wari sɔngɔ di yan. Dili ne ka sunɔgɔ cɛ makɔrɔni ko de la wa.
dili fɛn ngala de be kun e be kana ne ka sunɔgɔ tiɲɛ o macaroni ko kuma de la wa I se ku ama I ta don ne ma nimisa fɛn na diɲɛ kɔnɔ k'e ka macaroni dun awɔ ni ka ɲɛ juguya tɛ a ma si ma dili ne ma fɔ ŋ'e ka ne nin yɔrɔ bɔ wa se ne b'a dɔn n'a sɔrɔla ni o de la e ye macaroni sigi du kɛnɛ na ko ne nana ne k'a ta wa ne m'a fɛ e ɲɛna n t'a di wa n'i nin yɔrɔ t'a la ne m'o fɛ yen depuis ma bɔ yan wa ça fait ne m'o fɛ yan e de y'a nasɔngɔ bɔ wa m'a nasɔngɔ bɔ o ye tiɲɛ nka bɛ ne ka du de fana kɔnɔ dɛ dili awɔ a b'i ka du kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ i kan ka dommage sara dɛ dommage ne ka furunu bon n'o don n ka furunu wari fana ko sara i muso jugunin mun taara o y'a caman mago ɲɛ ne ka fɛn caman bon ne ka sira t'o la dili macaroni ko tɛ wa ne bɛ tila k'i ka wari d'i ma tila to yen i k'a sara ni jamariya kan don tila to yen i kan ka wari sara bon wari tɛ ne kun fɔlɔ wari dun ka di ne ma dɛ bon wari tɛ ne wari ka di ne ma dili e bɛ fɛ ka mun kɛ sa e k'o fɔ ne ta i bɛ fɛ ka i kan ka wari di yan dɔrɔn an ka fara ɲɔgɔn na ça fait bon baasi tɛ bɛɛ b'a dɔn nasɔngɔ bɛɛ sɔngɔ gɛlɛyara sisan o ye ne ye macaroni san daminɛ i b'a dɔn wa dili o ye a nafɛnw n'a sogo n'a fɛnw san daminɛ i b'a dɔn wa n t'a dɔn bon baasi tɛ sisan ni ne ko mu dili ne t'a di e bɛna mun kɛ o fɔ ne ni ne ko ça fait ne m'a fɔ n ko n y'a fɔ fɔlɔ dɛ nka ni ne ko san dili kuma la k'a fɔ ko dili ne tɛ a di e bɛna mun kɛ e k'o fɔ ne sariya b'a yira n'a fɔ i binna ne kan ne binna e kan donc ne wulila ka taa n'a kuma ye polisiso la walayi u b'i minɛ k'i datugu sabula i magara fɛn na fɛn min t'i ta ye dili i jɔ n bɛ ka wele ta la appel an ka tila ka daminɛ n tɛ ne bɛ kuma e fɛ wa awɔ ne tɛ ɲinɛ o awɔ ne tɛ ɲinɛ dɛ i y'a mɛn allo i ka jogo juguya kɛ k'o kuma tɛ f'i ɲɛna min bɛ dɔ ka baara la fɔlɔ n bɛ dɔ ka baara la min wele ne ka dɔ ka baara kɛ n'i ye cɛkɔrɔba fɔ depuis a fitinin a tun bɛ ɲɛ juguya de dili i m'a fɔ i ka macaroni ne wa bon ne b'a sara sisan dili i ka sɛw sisan ma i ka sɛw kuma o fɛ ka kuma o fɛ cogo di dunukɔrɔnin dɔ b'a la tile fila in na a b'a la k'an tɔɔrɔ n'a tɛmɛna nin kan a ka haramu i b'i ka sɛw fana ka luwanse wari sara bari ala ye diɲɛ don o don da ninnu de bɛ kule la maaw da la kukuru kule i n'a fɔ olu kelen de ye sɛ ye jamana kɔnɔ yan i y'a faamu wa bon i bɛ kuma i ka sɛw fɛ komi ne fɛ hinɛ b'e ka sigi la ni hinɛ t'i ka sigi la an k'a jɛ an k'a kɛ kafiriya ye an k'a da ɲɔgɔn tigɛ ayi ne fɛ n kun m'a kɛ ne kuru e fɛnɛ kunkolo dili wulada in na ne bɛ macaroni san n bɛ na macaroni d'i ma i y'a faamu wa ne bɛ macaroni in d'i ma bilayi macaroni ye 200 ni dusu b'i la depuis ne tun bɛ ne ka macaroni bon baasi tɛ dili wulada in na n b'i ka macaroni d'i ma koyi wari de tɛ ne kun sɛ ninnu tɛ yan u tɛ bɔ yan u tɛ bɔ yan sini sɛ ninnu awɔ parce que ne b'i ka so sara de sara an ka sigi n'i ye sɛ ninnu bɔ kɛ a fana ne bɔra yan don min e bɛ ne ka so sara e sɛ bɛ sɛw ka so sara n tɛ sɛ bon désormais i bɛ sɛw ka so sara i y'a faamu bon baasi tɛ dili baasi tɛ an ka kɛ ten e ta ma kɛ ne ka so yan yɔrɔ e ta ye ne ka so ye ne bɛ ka so sara sara de baasi tɛ dili sɛ ninnu a ka haramu n'i nan'u dalen sɔrɔ n y'u kan tigɛ don min na a kana bali la dɛ i bɛ sɛ ninnu ye ko seliba kalo baasi i bɛ sɛ ninnu ye ko seliba kalo dili ne ye ta fɔ e ye ta fɔ i ka na nin ka macaroni y'i bolo baasi tɛ dili an ka to macaroni kumaba de kun don dili y'a banna i ka na nin ka macaroni y'i bolo o ko tɛ ko ni bo ko para o ye masiba bannen de an ka kɛ ten sa o y'i kungo de da la baasi tɛ balikujugu ɲɛjugu kɔrɔ bilali ne n'i ye nin na kɛ e denmisɛnnin na ma fɛn min tun bɛ tali kɛ walayi e tun bɛ ɲɛjuguya ne zun ne zon ayiwa i dun bɛ zon ka du de kɔnɔ dɛ a ka haramu i bɛ zon ka du de kɔnɔ bilahi a ka haramu ni ne tɛ maa si tɛ musokana ta so ni luwanse la bamakɔ bɛɛ bɛ taa ye musokana bilahi maa si t'a ta luwanse la kana biri k'i ka so don dɛ mais n'i ye porte in kari walayi i b'a sara i b'a sara e yɛrɛ bɛ se ka dɛsɛ ka ne ka macaroni sara cogo di n'a fɔra garanamu bɛ tile don ka bɔ la e ka so kɔnɔ e bɛ dɛsɛ ka ne ka macaroni sara e t'a faamuna e ta ye ɲɛngoya ye ɲɛngoya a ka haramu e ta ye hasiriya ye komi musow bɛ don yan min su ka fisa ne ɲɛnɛma o ɲɛngoya de bɛ awɔ ɲɛngoya don dili kabi depuis e donna yan e bɛ ne bɛ maaninfinw kungo ɲɛnabɔ ani muso ɲɛnɛmaw bɛ na ne nɔfɛ o ɲɛngoya de bɛ la awɔ ɲɛngoya don dili e ta ye hasiriya ye awɔ hasiriya yɛrɛ e ka cɛ foyi tɛ yan nɔ min bɛ na yan min ka ɲi ne karamɔgɔ wɛnsɛn bon ne ɲɛngoya de b'i la a ka haramu i ɲɛ kɔni cilen tɛ ɲɛngoya bon ne dun i ɲɛ cilen tɛ dili mɛ kelen f'i ye ni muso danna e kelen ma Bamakɔ yan bilahi ne tɛ sɔn mais ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ fɔ ne tɛ jɛn ka macaroni kɔ dɛ walayi ne tɛ jɛn ka macaroni ala ka kɔnɔboli banbali bila i la walahi ma sigi k'a kɛ tasuma kan jolikuru ala ka kɛ jolikuru dili macaroni dun jara dɛ funa sɔrɔ man tɔn ye macaroni in jara dɛ walayi funa sɔrɔ walayi ye mɔgɔ ko dili n t'a sara walayi n tɛ n t'a sara macaroni in ka di dɛ hali sini n'a sara sini lahara i b'a sara a ma ja ne ka mijani falen don koyi dili ne ka mijani falen don i y'a faamu wa ko macaroni tɛ n t'a sara n tɛ n t'a sara ni yɔrɔ min ka di ye taa tuma fɔ n ye ko n ko n t'a di n tɛ n t'a sara halisa macaroni ko kuma
sura ne magoron di da so fo ma sisa ibe kana ndi kana ndo ga tuguni ha yoro mi jan wala intenta sara aha inte no na mago ne ben da do dala nere m kona suga du kona kan ha ebe klega bolo awne an kuma na ne kuma no lawa ha ali sa ne ga kuranjuru bala joya sara na to soro da Zeina akadi kon akadi ne dum mege ga appel e welete ga ne ga appel ta ine kun tara chiro rate comme monsieur yo chido o chi jumene ato aka nyena bo na nyena bo ma nyena ok problème tala ne tu megi wele comme ye billet dimanche ne ti baraga ne me fika passer ga bitigi bitigi yere ya comme bi fene dimanche te bitigi da lo ok problème tala ne re kan ata erion dola erion yere oui erion ga yi dimanche do bayina ya erion tuna yere de wane fu bi ga ta yere ninga tellement ti yere wule am sala nyako nota kina fama yere iya be to go di dara nyena fi bare kunene efne etitane fi atuta sa ni romba na mina kuro programme am tanya la sa kata yala yo bisonga jani wi e bide boranga bashila bayina ne mata yala ok problème tala le frère am tanya la sa ke problem ko itala Assalamu alaikum. alaikum salam Patroni, amu ghafla do biya. ay le kele ne Zeina ama gete awa daga wili ga seni nyuma ya Abana. kabako kola sali kunte ta roshini salima asrani la ani sali bita bitigla sali bene yuri ga fo ndaga wili mata bitigla mesa ore biga dogoni la ta ga ire ona abe fam flow wow bara ana Karamogo nous appelle. Karamogo, vous êtes le propriétaire de la maison. Karamogo. ayo boala otante Ok. otante de Ok. Je yang wele nyaw wele awo mina nye fo esa ok ay mun ne kana na siro ang puse doni flow Même ne kera Karamogo la. ay fui flow bara ay mun kana na siro eh c'est-à-dire awe na ka fone ko wara bo bolo kune ko semine abe balika wara kungulo black pataka ko to kane ndili to nyana Tu ne m'as pas fait. ah che ni mi ga kuma ita che kana kuma kon jigi am a don flow a don ko dilibe nali an bedume makoroni kuna muna ma fone an bega jega wuli no Sila, ama yo koy. ma wuli Awali, ma ko da So la ma dili. Amela dumuni ga fara dra willa. yang willa sina ma dili Ama dili, Karamogo. amadili O kana jigira fano rebelo, ibaro bara ko nono. Alfu ba ko dommage collatéral. voilà Dommage collatéral. Dommage Mana ga barla de mu mani sora ko no. Donc ibe so ma. Am mela shoni mu ge. Ni dili ere mine, ibe so ma, ibe so de ma. O dra de do. flow na me kuma la français boala na me kuma la doro français boini ne ka kuma la o tini ne che Aya ma boka sana do fo. no de fayo o tani ne che aya fo mo bashite ma fo ko dommage collatéral o amu fo san ko dommage collatéral ambo muna ebe je abe frano nga ka dili ka ne na ka dili c'est-à-dire waro muna abe ne dogoya nyebe Karamogo ibado akli ma yayi an willa nasoro akli milek nga wuli ne la hakili ta C'est mon ami fara. ne la hakili ta yo Esa tewa Karamogo an fara. awa ne de hakili ta ne de horon kolo Ni yo ga tewa ba ni jere de sala ka willa willa o ta no ta ye. Est-ce que ya no? Est-ce que ya no? Est-ce que ya no? Ana ta na para ngaro la. che baro amerita Mo travail maintenant Karamogo. ala ka sara Merci. ya rabbi ala ka awsara ala saw nyonga ani ne ala ka sara ala ka besra na ngani ai ani ne billahi ala ka kiti ani ne che ne te foi ya ga haram abe ne do kumbara na kata o ma buka klaka na ada sogo fonema basi tek ala ka besra ni ngani ai yandu intewa billahi ala ka besra na ngani ai ne te foi mani fi mana fa fenge ibaki yera dila
nga ne tabe ngona ne bora ne nga minga wala ga haram de foi Lafia jama jafo ite lafia bo anga lafia jama jafo ite lafia bo wari tigi bi lafia ba mina ka wari kodo lafia kadi sanu tigi bi lafia mina ka saningoro lafia kadi anga lafia anga lafia fo ite lafia bo Etia wallahi billahi ba do ha wartigi wallahi mo lafiya lente ka wartigi boko ale kunu doro marché kela dinere bla kono barate bega boli ga biribiri ha ntabe ngun wanda te maka mana kana anga lafiya ja foi ti lafiya bode no Anga nyogone ke dabla beni ala che lafia ka wallahi ala ni sigi to ni laje nga kena na fulani mara wonche c'est chemo ça va ah ça va quand vous êtes et barate bien wallahi an bike lafia do ya anga lafia do ni ah bon awo te sigi de be awo am te sigi da oui quand fla on va voir ici mara mo be ya o te foi inche ala chama bla nona mara mo jo chamo ko chere mu desuye chemo ama juwe abo ye fui ima bana fui awo atiga bana na wa awo ay fui padroni fui awo ni ko ni solution manyini na awo padroni ndi ko me tangoi dongo do ani time nyona awo na konna awo basita la kubake boale je patroni ngena se ko foitila ka tuli bila sa apena ala cha ba okay bila fia ngoni ima ntige le nga patroni fana do di de kebe fla ne je bin ne ala je fuka sigar ko foi ma ke sango ni ama kuma bina chema mayama chamo ka chekela ko tasa tergani che okma bita chame ninga che ma akra jodi igena sola ka te daga sigi ki pari kuma frede biya nga che so ne maro ni libito daga sigi ko ene de koyo ne fle ko dime ngone maro ni sigi ko ene de koyo kubage iba na itna nga kuma do fiye nanga kuma do fiye ko fam kon ba do ella horma foi tatu nine be te barada sigi katanga wardo libitona wal mate kana ko me sigi Dili. Ah. Patron. Ah. Kai meme. Bia. Atara. Ismaira. no yoro nga tellement tigi de mbla retard la Ah, suna ne de ko be fika fo be fika mera. Atara be don bosan. nene tu nana ni soro ya bi le problème ta la c'est baran ne yɛrɛ ka sela ka jugu Kana monche. karamo Dili salam alaikum Sali Dili O mun ngana san. E bla sali. karamo yala ni ne ma kangar de o don ala dili mo nyene ma bari Wallahi. ni mo gera mo nyene ma to ko gere nyona don sa ate ko foila mais nana kan ka ne refo mumi ne ese Dili ka dale ay don na benare ni njo am ga foli ke sa Kana mo ke fem ni muso. Fore kuma muso soro de sisa le ye muso da fale resko. Wallahi. Muso mbese ki la sabale am ko te drome kele na ibolo ni muso nyuma mbayi. Muso feme tugo ko ne ban nyugo ne ala kwa. Wallahi. Ali ga da be ka na be, abi ga be ndo an nyugo nche
u bɛɛ ko dɔ ye quoi wallahi n'i ka muso tata yɛrɛ I ka lajɛ et puis a bɛ ka conseil d'i ma fana Dili ko ten awɔ kɛ wallahi n'i ka muso tata ye n'i taara k'i to n tɛ t'i ka muso ko la bilen ne wallahi Dili depuis i wolola i ma kuma ɲɛnɛma fɔ ni tɛ a ka awɔ kɛ mais ne wololi kuma tɛ dala kuma ye basi Dili an b'a kɛ ten awɔ ne bɛ to eh fɔlɔ jira kɛ na ka diya ayi Dili to a to yen ne yɛrɛ bɛ i b'a k'a la wa i b'a k'a la a ji k'a la sale Dili ko a ladamunen ni muso in yɛrɛ bɛ don ko ne ka jigɛ depuis ni e bɛ ɲɔgɔn fɛ ne delila ka jigɛ sali la ka d'i ma bi ye seli e karamɔgɔ bɛ jɔ ko ne ka jigɛ sali la ka d'i ma Dili man ka ji kɛ an bɛ ɲɔgɔn kan a bɛ wagati joli bɔ ne delila ka jigɛ sali la ka d'i ma Dili mɛ min komi patron bɛ yan Dili o tɛ wa i fana ne ka kɔrɔ n'i i ye ka kɔrɔ ne mais ne tɛ ka bila la yan Dili n'o de f'i ye ni ala ko ye samedi su jɛnɛ na bilahi O y'i ne kungo denkɛ fɔlɔ tun bɛ se k'i muso bɛ don ka bɔ la e kan yan mun na i tɛ dɔ furu i tɛ dɔ furu ka to ka jigɛ sali la ka d'i ma ayiwa Dili ba ne ye ka muso de ye n'i tɛ n ka muso ye wa ne i ma tɛ se jigɛ ka sali la ka di n ka cɛw ma karamɔgɔ filɛ awɔ a bɛ ɲɛ sale a bɛ kuma la kɔni i tɛ ka Dili tɔɔrɔ ayi yɛrɛ walahi Dili to yen dɛ Dili ye mɔgɔ ɲɛnɛma ba de awɔ ne bɛ don so kɔnɔ awɔ Dili an b'a kɛ ten an bɛ kɛ kɔfɛ Dili bɛ tila k'i wele awɔ tile ka kana ɲinɛ dɛ n tɛ ko k'a wele wa sale k'a wele kɛ Sali kana mɔgɔya tɛmɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ sa na fɔlɔ e ka na fɔlɔ wa na ka na ne de ko i k'i jɔ e yɛrɛ m'a fɔ ko Dili ye maa ɲɛnɛma ye wa e bɛ ka e dabila sa Sali sa ni mun kasa e fɛ jumɛn ni mun parfait kasa e fɛ ala depuis kunu nin kasa bɛ ne fɛ sa Sali Sali mun bɛ nin ala wa yayi Sali donc depuis waati jumɛn an tɛ da ɲɔgɔn na bilen jɔn de tun bɛ e ka so kɔnɔ jɔn ka so kɔnɔ karamɔgɔ ne ko jɔn de tun bɛ e ka so kɔnɔ karamɔgɔ ne ka so kɔnɔ Sali wallahi e de ko don an ni ɲɔgɔn cɛ la i tile ka tiɲɛ fɔ sinon i hakili bɛ kuma dɔ in na bon mɔgɔ kɔni mana mɔgɔ nana mɛ mɔgɔ tun tɛ ne ka so kɔnɔ ne y'a tigi ka filɛli kɛ ani muso de don a jɔn don e t'a dɔn Sali e bɛ se ka ne ka client bɛɛ dɔn wa Sali fana sa karamɔgɔ a dabila parce que depuis i gɛrɛra ni Dili la dɔrɔn ne parfum kasa ta o dun parfum t'i bolo o tɛ sa Sali i y'a ye a kɛra cogoya min muso dɔ de nana a ka hamina ko fɔ ne ye yan e yɛrɛ b'a dɔn ne bɛ muso caman kungo ɲɛnabɔ yan ne ye e kungo ɲɛnabɔ cogoya min na ne y'o fana ta ɲɛnabɔ ten mais a tɛ n'a fɔ filɛli dɔrɔn don foyi a ka haramu t'a lajɛ parfum kasa min bɛ ne fɛ ni a bɛ so kɔnɔna la t'a lajɛ a tɛ so kɔnɔ an danna kɛnɛ ma ne y'a ka filɛli dɔrɔn de i b'a la n b'a la ani n tora a la a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ a tɛ foyi f'i ye Sali ne y'o de f'i ye sa halisa Dili ma bɔ k'a fɔ ko e ye muso ladamunen wa ko e ye muso ɲɛnɛma ye i fana k'i bila o sira kan dɔrɔn Dili ye mɔgɔ ɲɛnɛma de o de kama ne fana ne ye mɔgɔ ɲɛnɛma ye o ne t'o dɔn dɛ ne ye mɔgɔ ɲɛnɛma ye i b'a lɔ ne bɛ k'e ladi sa k'a fɛ e yɛrɛ y'a dɔn cogo di de ko muso nin n'a ɲɛ Sali e y'o dɔn cogo di parfum min kasa bɛ e fɛ o nin ye e ka parfum kasa de ye e y'o nasi kasa k'e fɛ mun bɛ parfum kasa k'e fɛ bi ala Sali parfum feere yɔrɔ ka ca sa a faamu sa parfum feere yɔrɔ ka ca karamɔgɔ nin ye muso parfum kasa de i fɛ cɛ tɛ nin fiyɛ o kuma cɛ parfum ni muso parfum fana bɛ a bɔlen don ɲɔgɔn ma e cɛ tɔ bɛ taa muso parfum fiyɛ cogo an kana kɛlɛ bi sa an kana kɛlɛ bi ye dimanche ye sa bi ye dimanche ye ko min an kana kɛlɛ sa Sali walayi n y'a ka filɛli dɔrɔn de kɛ an ma foyi tɛ yen sa ne b'i to n bolo ka taa jɔn ta sa b'i to n bolo ka jɔn ta a ma f'i ye ko muso jɛman ye lumière de ye wa Sali e ne tɛ bila ɲɔgɔn na sa ne t'o dɔn dɛ parce que e ɲɛ juru ka jan ne dun bɛ ka a fiyɛ a bɛ n'a fɔ yen dɔn yɔrɔ Sali n'i y'i dɔn sa n'i y'i dɔn fo k'i dɔn nakari dɔnni dɔn koma Sali e m'a fɔ ko ne nana dimanche k'e bɛna siyan wa Sali ne y'o fɔ kɛ munna e b'i fɛ muso ne m'a fɛn sa i fɛ n y'a ka baara dɔrɔn de kɛ sa e y'a ka baara dɔrɔn kɛ baara sera parfum kasa ko ma an ka fɛn sa Sali ouais ne bɛna fɔ i tɛ mɔgɔ mun na mais e tɛ nin an bɛɛ dugu kelen mɔgɔ mun na n ye ko dɔ bɛ yen n m'o f'i ye a to i dɔn n k'o f'i ye
Ni ya ne ima nye bien. E de la ka nye ta. Ai no ngache kele ko ni. Vraiment ikani ni ndo kiyere kwa to. Isigi. E kunde la kan to. Sa o toy. Sisa ni ya ne ni bla. Nga makura do de kanga. Makura ma iye client pro de soro minu na sanega. Ça fait me fera min fi. Nye muso kura do soro. O de kanga na am. Ko me e jemogo. O ma jemogo ni tamna ka danga die mo ko sigila. Togori. E yo ye ko muso kura do be bolo. Ni ma foko don na war dimo, I ba foko dore na feno dimo. E patrolin ko fe muso wore. Voilà, ça ngoni. Ça meka daika kula sisa. Ne kuya fongi ye nyengwe. Wallahi. Ngu ye kuma infonga kuma ngolo mine sande ne be ka da kuma na ngo seben. Ne adaba kama de kafiye ngo muso be kana. No te muso te kana. Wa ma do ninya fo ngo muso be kana. Ibna do ka nyengwe akuma ula patronia don ta patronia bota don. Fa o mi ngere no lu de ma jaye ko nyengwa de bela. E jemogo. Mais on est là. Oh, ça fait neuf fois, même faire voler hasidi de quoi. Mais il y a un ne modo idao. No, chama kuma de bada. Aka haramle te nyongwe koi. Mais tiers la ko do botinyo. Na forne e tere dungo do muso de be e bolo, mais muso te bolo tipe. Mais anga ngira beto ça. Kabako kuma do be mulo nga mu fie quoi. Kabako ha? Chama ko. Chama ko ni ala che ala ga bunga khalili mo. Jina tika bika se yoro masisa. Chama ko nga agli to ayere la. Wallahi chama ko nga yere koloshi. O famu fe. Chama ko ngoni jina tika aforo ko ni jina tika bika ba. Ibi kudo ye. Iba kala mo kanya watu ay anduna watu la ga ba wa. To chama ko nere kudo ye bi ay na dabali bande. Kubake. Nere ma min famu ya ela fiu. Dondo ina na ne soro yantu. Iko koko kabako do be. Koko ibna teleman bol dabla ko ka do bara werela kosobe nei ni nga ngo kunjuma na be teleman bol dabla iko kete la teleman bol la jo e imanga sigida dem sene nuyo molo ka to ko cha dem no mo desa ay ko tu ye o donga man kan arda bo gar mai tout ça chengi france ay ba cheni mamara de kay sabali ko ya ko e be teleman bol dabla nei ni nga ngebo dabla kunjuma na ko no ko e to la teleman bol la ko do bole ko fe ko be tebe ko mobli o ke gibla chehe amo fo ni mudi ma fo mo fo ya bi du na le no ijo ko kaba ko warabe sali baro mum be bi chemo ko ngonne o fie saka bi dobali baji na tigala pew ibaro yemu ye bia le temendola ne de alamine jana akle ngo chodro ni telemani mullai mele de muso sigle telemani sada bi ka amarasi bla kibili ngora sigima ko fe ala sa chemo ngone dabali bala jena digala ko ba je chen foro wallahi chemo ko nyere nye muso bi ka bla hal kimi ngoro betsa mo to bol suku ke a penpen de mais ko ba ke ni ne a famu ere ko te o kai de e me muso ka teleman boli o ma fizani cheuta sabula me sigi au ko fe anti dam foi soro au ko fe sigi ngani sigi muso ko fe ali ka da na e fere mine ambe bo afle eli yona malangolo ne bika nyina ma gere amulo kwa ko ba ke me ni sa preche ki jogo ko ni sigi muso ko fe wali muso kibi keta ko ba ke kana fo ni malangolo ko ba ke kana fo ni malangolo ma prepara bo taka bo ngara la ko ba ke taka bo ngara la ko ba ke ngi ka taka bo ngara la ne ba do be kere de ko ne ten tikela chela billahi badal ne ya tika cha ne ba badara oro don wi samako badara ga oro fo ne wallahi ne bi badru to fo manamla abi neni to kuma nga badra to fo manamla ni che badra to fo manamla abi kam masu gedi ko ba ke ne la ko ba ke ne la ga hose ne billahi ne te fem fo ne de e kana shini ne billahi ne be badra wele kana ne de kana shini imna badra so ne ko ne de shin ne badra mine shin ni badra na fa ko no wata che billahi ko ba ke badra mine shwadi ko ba ke badra mine shwadi ba akansa e kata i kono ba de billahi me badra wele ashini na ma dobi kono na ka fo ne ta beni alache billahi e ta do ngi ta la ka jala ne kumna ni sigi anga to kanega libito mi jama cha
k'a firi i tɛ ne ka libidɔn min dɛ bilayi ne yɛrɛ y'a laɲini de cogo bɛɛ la e ka se ka taa quoi ala yɛrɛ y'a latigɛ ɲɛ fana quoi